أعوذ بالله من بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء إنهم لكاذبون. وليحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم وليسألن يوم القيامة عما كانوا يفترون. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بيتنا سوية هجرية باكلة أني كمناني أني بناني أني وورو. شهر ربيع الأول من هجرية سانكالو سبنا بسونيوم ومغناي. ميلادي نصارى وكجات بافلاني مغا أنيناني سانكالو كونونتونا بسونيوم مغني سبنا. بدورة بغم مسجد رجاء وانبوكونو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم إلى آخر الآيتين. يقول تعالى مخبرا عن كفار قريش. ألابا فني مسامين كروتا لندو نابان كباريا كابو قريش ككافرون أنهم قالوا لمن آمن منهم واتبع الهدى. مكة كافروا مغمن لمن يرى أولا كفرتشيدنك كافر نونكم مؤمنون أيتو وانكو أياك أكم مؤمنون من لمن يرى واتبع الهدى nu ye kanda sirabato kafiru kuma irji'u an dinikum ila dinina wattabi'u sabilana. Ukom mu'minin nunu ma ye sage kabo akadina la akado an kadina inna akattu an kasirako ambe siraminka akattu koko na kera junubu kode konna yo kabe junubu de sero lagara abe junubu de sero lagara mbaka junubu ta anyo garanti tawye na kera junubu koye ambaka junubu ta yama balmen no nyoge min kule ni nyajiya amena lade depuis makka kafiru abe ne ka kalandem be nyabe garanti ta ne ka kalandem be mbabe polomina ka bedo arjanna kono ne ka kalandem be mbabe polomina ka di cidema mogo mo ne ka kalande e tasumati jali amena sennaw maka kafiru ya fo mogo wunye na ye ala lamela bina min fo nyogon nege kuma ani galon kuma ani kuma duma nu ba fo mogo ye mogo tese mogo ka junubu koro wala teziru waziratu wuzira ukhra mogo si tese ka mogo si ka junubu talagara. ورياتو وقال الذين كفروا ألكم مغوكم ومن كافر يرؤوكو للذين آمنوا وكم مؤمنون اتبعوا سبيلنا أيت وانكو أنك سرلا
aw be mu'miniya minna abe kanda minna aye sage ka bola aka bo aka dina la aka fara an kan ka dina la an be tasira min ka ka tuwa ko wal nahmilu qatayakum to na kera junubu ko la garan na ka junubuta qatayakum ay wa asamakum in kanat lakum asamu fi jalika ayatu wanko an baka junubuta na aya surabe junubu soro onnofe aka junubu be awun kambe junubunta awiye lagara aka junubu alaina wa fi riqabina aka junubu banka abankanka ambe junubunta awiye kama yuqalu qailu komine arabu fo baga ba fo ifal kaza wa qatiyatuka fi raqabati ninke ika junubu benkanka maka kafiru fanoyu ngona de fo mu'minu we qala allah ta'ala takjiba lahum ala ya fo masamin korota lendo na yu galontigeya ala ko ma hum bihamilina min qatayahum min shay innahum lakajibun ala ko kafiru munun yin fo mu'minu ye ako kafirun nunun te seka fuita mu'minu ka junubula me kafirun nunun ye galontige lawde ye kuma min funi ye galonde tige ute seka fuideta mu'minu ka junubula lagara ay fima qaluhu innahum lakajibun galontige lawde do fima qaluhu yemin fo innahum yahtamiluna an ulaika qatayahum nuko uben nunun ka qatawta wiye ubuka junubuta wiye fa innahu la yahmilu ahadun wajra ahadi mo sitte seka mo ka junubuta lagara qala allah ta'ala alakum masamin qurtalen wa in tad'u musqalatu ila himliha la yuhmal minhu shay'un walau kana jaqruba aya wurela ala ko aya wurela suratul fatir kuno aku yawmal qiyamah ni mo min nya ni mo do fe karasa a nka junubu giriyarin ka do tan ka junubula ala ko atigi niye min wole ko aka do ta ka junubula atese ka foita ka junubula hari no keri ka bari masuru hari ka bari masuru ni ko karasa do ta nyen ka junubula atese ka foita ka junubula den te se ka fenta ba ka junubula ba te se ka foita den ka junubula den te se ka foita fa ka junubula fa te se ka foita ka den ka junubula bali masuru ya danyoye bali masuru ye moye chogo ite se ka dota ka junubula bali abe boli nyogo nyede yawma yafiru al-mar'u min aqihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri minhum yawma yajsanu yughni ala ko yawmal qiyamah hada madem de boli bali manye yawma yafiru al-mar'u min aqihi wa ummihi wa abihi wa banihi yawmal qiyamah be boy bali manye ibe boli banye ibe boli fanye ibe boli dewunye mogo kelen kele be qiyamah kene ka kobi bolo min bi sugula ka bo haramadun to uta nyanyini lila bede bi yere nyini o yorola wa qawlu ta'ala ni alaqo wala yahmilunna asqalahum wa asqala ma asqalihim tumami ala yennin fo ko mogo shite mogo ka junubu ta qiyama ko do be hadama don beta o miri ala nana o bola mogo te mogo junubu ta lagara ninnin fora mogo do be se kamire ja hari ninne sabarura nye mogo minke kafiriye in sababura ka mogo minke mushrike in sababura ka mogo minke bidiya mogo ja harabe junubu minta foitin kallagara kera sababe ka mogo min fili ja aka junubu foitene kallagara aka kunko ba yere de kai ala nanu o bola ayo yoro bola de ikera sababu ye ka mogo fili atigi ba ka junubu dafale soro kiyama ite siga foita ka junubu la mais aka junubu nyogona be da e ka eminya fili basi yede kera sababu ye ka fili ate ko mi ba ka junubu ta de aka junubu dafale be dama ya le minye fili bante sirayinke
mais e min kɛra sababu ye k'a fili a ka junubu ɲɔgɔnna de bɛ da e ka fari ka junubu ala ko wala yahmilunna asqalahum ala ko yawmal qiyamah dɔw b'u yɛrɛ ka junubu doni ta wa asqala ma asqalihim ani mɔgɔ wɛrɛ ka doni ka fara u ta kan mɔgɔ wɛrɛ ka junubu ɲɔgɔnna ka fara u ta kan ye mɔgɔ min fili ikhbar an duwati ila al-kufri wa dalalati bunkasir ko ni nya kibariyaliye kan kibariya ka bo mɔgɔw ma welele kela munun be mɔgɔ wele ka ta kafiriya ma welele kela munun be mɔgɔ wele ka ta filibantiya ma ala ba ke kan kibariya ko kala hala fonye annahum yahmiluna yawm al-qiyamati awdara anfusihim welele kela munun be mɔgɔ wele ka ta kafiriya ma welele kela munun be mɔgɔ wele ka ta ewa filibantiya ma ala ko yawmal qiyamah do ubu yere ka junubu dafale ubu yere ka junubu dafale ubata qiyama wa ujara ughra bi sababi ma adallu minan nasi ani junubu were uye mugo munun fili o sababu ube junubu were ta ka fara yere ka junubu ka uye mugo munun fili min khayra an yanqusa min awjar ulaika sayya ka soro mugo munun fana filila fenten nakasilu fana junubu la de u ka junubu dafalen b'u bolo de mais e min kɛra sababu ye k'a fili a ka junubu ɲɔgɔnna bɛ da e ka ka fara e yɛrɛ ta kan kama qala taala komi ni ala ko aya wɛrɛ kɔnɔ liyahmilu awjarahum kamilata yawm alqiyamati pour k'u yɛrɛ ka junubu dafalen ta qiyama don wa min awzari alladhina yudillunahu bighayri ilm anu be mɔgɔw ka junubu ɲɔgɔnna fana ta u ye mɔgɔ minnu fili k'a sɔrɔ dɔɔni t'u bolo duwatu dalal balima bidiya karamɔgɔ minnu ni tariqa jugu karamɔgɔ minnu b'a fɛ ka waso ɲɔgɔn ye ni jama ye anu bɛ waso jamanadenw na ni ka jama ka ca jamana fantan naani ne ka mɔgɔ b'a bɛɛ la ko dɔ ko min b'a la ni tun b'a haqiqa dɔ qiyama u t'a kɛ u b'u yɛrɛ ɲini i bɛ waso ni jama min ye dɛ i ye mɔgɔ mɔgɔ fili de n'a bɛ e de nɔfɛ a kelen kelen a b'a kɛ ka filibantiya sira ni tariqa jugu ni bidiya min kɛ a bɛ junubu sɔrɔ a ka junubu ɲɔgɔnna in bɛ da e ka qiyama balo bɛ nin bɔ jama b'a nɔfɛ Allahu akbar jama min b'i nɔfɛ a ka kɛ i ka jama in bila kanda sira kan dɛ Qur'ana ni sunna ala fahmi salafu salih ni mɔgɔ min ye jama bila o de kan ewa u fana bɛ hadisa bɛna la u fana bɛ baraji sɔrɔ a ɲɔgɔnna bɛ sɛbɛn e fana min kɛra sababu k'u kanda mais ni i wasɔrɔ ni jama ye jama min e y'u bila fili de kan yawmal qiyamah do i ka jama mɔgɔ kelen kelen bɛ junubu min sɔrɔ a kelen kelen ka junubu ɲɔgɔnna bɛ da e ka fari yɛrɛ ta kan ko min bɛ nin jama in nɔfɛ n'u tun b'a dɔn u bɛ tobi joona ka bɔ a la pewu u tun tɛ sinɔgɔ u tun tɛ se ka sinɔgɔ u tun tɛ se ka dumuni kɛ wa fi sahihi a nana sahihi muslimu kɔnɔ man da ila al-huda ciden kɔni mɔgɔ min ye mɔgɔ wele ka taa kanda ma kana lahum min al-ajri misla uzuri man tabi'ahu ila yawm al-qiyamah awa sarabe eye mɔgɔ tugura i ka kanda sira in kɔ a bɛ baraji sɔrɔ o baraji ɲɔgɔnna bɛ e mun y'u wele ka taa kanda ma mɔgɔ mun ye mɔgɔ wele ka taa kanda ma minnu b'a kɛ ka kanda sira in kɛ ni e ka sababu ye u bɛ baraji sɔrɔ o baraji ɲɔgɔnna bɛ di e ma fo ka taa kiyama fo ka taa diɲɛ wuli mɔgɔ kandara ni e ka kuma dɔ de sababu ye ou bien ka kitabu dilalen dɔ ou bien ka kasɛti dɔ ou bien ka audio dɔ fo ka taa kiyama mɔgɔ kandara ni ka sababu u bɛ baraji sɔrɔ ɲɔgɔnna bɛ sabu ye min khayra an yunqisa min ujurihim shay'a ka sɔrɔ minnu kandara ka kanda sira in kɛ ala tɛ foyi nagasi olu ka baraji la dɛ olu min ye kanda sira in kɛ e nɔfɛ foyi tɛ nagasi olu ka baraji la olu ka baraji dafalen de bɛ d'u ma u ka kanda sira in kɛlen la mais ala de b'a ɲɔgɔnna di e fana ma n'i ye mɔgɔ wele ka taa kanda ma o man da ila dalalati
awa ni mogo min ye mogo wele ka taa filibantiya de fana ma kana alayhi min al-ismi misla asami man tabi'ahu ila yawm al-qiyamah ni mogo min ye mogo wele ka taa fili sira fana de ma awa iye mogo munu fili ulu yere ka junubu dafalen be duma fo ka taa qiyama mogo tugura i ka filibantiya sira yin ko abe junubu soro a ɲɔgɔnna bɛ da e fana kan fo ka taa lagara hari terega jugutigiw ni bidiya jugusiratigiw bida karamɔgɔw tun bɛ u bɛ bidiya min tɔ u kɔfɛ mɔgɔ b'a kɛ k'u ka bidiya in kɛ fo ka taa diɲɛ wuli u tigiw bɛ junubu sɔrɔ ale min ye bidiya sira in kiriye ka mɔgɔw wele ka taa ma a kelen jungunu ɲɔgɔnna bɛ da ka kiyama min khayri an yunqisha min asamihim shay'a ka sɔrɔ minnu tugura i ka fili sira kɔ fɛn tɛ nagase ka bɔ olu ka junubu la dɛ olu yɛrɛ b'u ka junubu dafalen sɔrɔ lagara mais o ta yi ɲɔgɔnna de bɛ da e fana kan balimaw nin tɛ ko nɔgɔ ye koyi nin tɛ ko nɔgɔ ye kitabu dɔ bɛ ko al-hikmatu fi da'wati ila Allah Umar ibn Abdul Aziz ka waso ni jama ya ka sɔrɔ a bɛ jama ɲuman dɔ dɛ n'i ka jama in tɛ jama ɲuman i ka kɛlɛbagaw de qiyama Umar ibn Abdul Aziz a tun bɛ masakɛ min nɔfɛ ani masakɛw taara hiji yɔrɔ la jamaba masakɛ in de b'a bi diriger masakɛ ɲa y'a ɲɛfɛla lajɛ a bɛ jama kɔfɛla a bɛ jama kini ni numa a ko Umar ibn Abdul Aziz a ko e ma nin jama ye a ko masakɛ a ko nin jama bɛɛ ye e ka kɛlɛbaga de lagara a ko i ɲamara ni mun ye a ko jama in ka tɔɲali fɛn min b'i fɛ i ka bɛɛ ta saga ma sani qiyama kana sinon nin bɛɛ y'i ka kɛlɛbaga de a bɛɛ kɛlɛ ko ɲɔgɔn ni m'u ka hakɛ sagu ma ala kan kisi ala kan tanga balimaw filibantiya sira ka weleli kɛ ka taa ma bidiya sira ninnu musirikiya sira ninnu terega jugu ninnu balawu t'a bɔ diɲɛ kɔnɔ i bɛ waso ni jama min ye dɛ a jama kelen bɛ junubu sɔrɔ i ka tugu ɲɔgɔnya la o junubu ɲɔgɔnna de bɛ da e ka kiyama wa fi sahih anana hadisa sahalen kɔnɔ ma qutilati nafsu juluman illa kana la ibn adam al awwal kifilun min dammiha li'annahu awwal man sanna al qatla hadisa sahalen nana ciden ko ni sima faga diɲɛ kɔnɔ k'i tɔɲɔ k'i faga ni o ni tɔɲɔra de i fagara mɔgɔ min y'i tɔɲɔ k'i faga a bɛ junubu sɔrɔ a ɲɔgɔnna bɛ da adamaden fɔlɔ min ɲɛ a balimakɛ faga a joli junubu ɲɔgɔnna bɛ da adamaden fɔlɔ in kan parce que mɔgɔ fɔlɔ min ye fagali damina mɔgɔ faga damina k'i tɔɲɔ k'i faga diɲɛ kɔnɔ ale de don ka mɔgɔ tɔɲɔ k'a faga diɲɛ kɔnɔ joli fɔlɔ min bɔnna ka mɔgɔ tɔɲɔ k'i faga adamaden fɔlɔ in de don donc fo ka taa diɲɛ wuli mɔgɔ bɛ tɔɲɔ k'a faga de min ye tɔɲɔ k'i faga a bɛ junubu sɔrɔ a ɲɔgɔnna bɛ da adamaden fɔlɔ in kan parce que ale fɔlɔ de ye hadamaden mɔgɔ faga tɔɲɔli ale de y'a don diɲɛ kɔnɔ nin bɛɛ kɔrɔ ye mun ye kana kɛ kojugu ɲɛma ye i yɛrɛ kɔlɔsi kana kɛ kojugu daminabaga ye ni e de kɛra kojugu ɲɛma ye e kɛra kojugu daminabaga ye kojugukɛla bɛɛ sa n'a nana e kɔfɛ fo ka taa kiyama u bɛ junubu sɔrɔ ɲɔgɔnna bɛ da e kan adamaden ka kɛ ko ɲumanw de daminabaga ye adamaden ka kɛ welelikɛla de ka taa ɲumanw ni kanda sira ɲumanw de ma tiɲɛ de ma wala ni kɛra sababu fana ka ɲuman min damina mɔgɔ bɛ o ɲuman in kɛ e kɔfɛ fo ka taa kiyama a bɛ baraji sɔrɔ ɲɔgɔnna bi d'e ma n'i ye mɔgɔ wele ka taa kanda de ma mɔgɔ bɛ e kɔfɛ n'a b'o kanda sira kɛ a bɛ baraji sɔrɔ ɲɔgɔnna bɛ sabu ye lahara ala kan kɛ welelikɛla ka taa kanda ma mais ngalon jama ni jama furufala ti filibantiya jama ka mɔgɔ wele ka taa fili ma hadamaden k'i yɛrɛ kɔlɔsa ma dɛ a man ɲi e ma a man ɲi a mantɔw ma o de y'a to ciden ko inna aqwafa ma aqafu ala ummati ali ayimmatil mudillin
ciden ko be siram man taw ne mo munuma nyema fililew karamugo fililew dina nyema fililew a ciden ko ale be sira ale ni man to no mo sugu made asko mo sugu abe jama wuyu waya de fili anofi ali aymatil mudillina umar ibn khattab fana ya mafula ako ciden ko in aqwafa ma aqafa la ummati kullu alimul lisan munafiqul qalb yujadilu bil qur'an ko ciden ko kombe shiram man tonni mo sugu do ma mo minye doni bagado nenka munafiqiya de ba dusukun kono na be kuma ni qur'anai ciden ko ale be shiran ni ne balma o de fule ka jinya fasisa doni de fule karamugo chama doni de fula nenka neun kadi adun kalluga ukan nahawu uka sarafu uka arabuka abede kani fasaha de bola nun wala ne nun kadi me dusukun umani dusukun tilelente ewa nube kuma ala kote ciden kote ninya hadisa de balawuten nimbo kata mantoma ciden siranan ninya kusobe wa qawlu ta'ala ni alako wala yas'aluna yawm al-qiyamati amma kanu yaftarun awa alako nim musugununu kafirun kadamina makka kafiru la folo uyennin kuma min fo ani bidiya kuntigi ni bidiya karamugo jugu be jiyan kono ni bake kamugo marasa ku nege fu kattugo ko wede be kandala e kakkalandem be abebe do arjanna kono mo min te ka tasira kono te do arjanna kono ube ya be garantita ewa alako mo munum be nilla halala ka damina makka kafirula ani mo yu kakuma nyogona fo kata jiya wuli wala yushalunna yawm al-qiyamati amma kanu yaftaruna alako wallahi ne alabu nyininka utumbake ka galomin tige jiya kono ne alabu nyininka la lawara mo nyininka ka galon la lawara ayaktibuna ويغتلقون من البهتان itumbe galo munun tige kamin tige galo njugu munun tige kunna kafote wallahi ne ala bunyi ne kala Allah ere ma ko ko be filibanta sira min ka ko katugo eko kebu ka junubu ta yawa ala bi nyin kan min kuma la ere ma ko ko ka kalanden te janiya ere ma ko ko be ka kalande un tege mina kudo arjanna ere ma fo ko be e kakkalande on tege mina ku tege do ciren tege ere ma fo ko ni e salira mo min ka ko abi arjanna ibe nyin ka bela utumbe nin galo munun tige jiya kono ala bu nyin ka bela balma alaka alanya siranya ni limaniya ala ko bila silama munun be nin ko sugula no bu dambe kata silamiyama a alaka hakliñu manni alanya siranya ni tubu nyogo yuye sayanye de ni mo sara ni la halaka ha yawmal qiyamah do ni nyin kalimu nun fule ni nyi jabu labbu nyade jabu fanate sore bolo nununa ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين هذه تسلية من الله تعالى نيد سوسمايه كبو ألم مسمين كرتالين لعبده ورسوله kata aka jomma ana ka cide sallallahu alaihi wasallam ala ka taruna kisbaka ala bake ka cide ka kuraji dama ka adususuma mana cide nya ka weleli na ka cide nya minke ni mugo banama uya galon tigaya ka kuma sugu be fo aka ka te wale jugu sugu be ta ka segere uma swatama ye galon tigala de ye fato de ye donkle janna de ye corona flina de idabale lendo de ye balima farala de ye sinji farala de ye muke nani fana ni nade nimbe fora ci de ni mugo banna tama nunun fora ye adusu be kasi ne alaka ci de
munna mogo bannane la munna mogo caman ma girinen nɔfɛ munna mogo caman ma tugun kɔ munna mogo bannantama o tun bɛ ciden dusu kasi ala ko ayi o ma damina e la i dusu kasuma n'u ha cira e ɲɛ o ye furansi hakɛ min kɛ k'a ka mɔgɔw wele e m'o ɲɔgɔnna kɛ mɛ a ma mɔgɔ sɔrɔ ni mɔgɔ fitiniw tɛ o ne fana ni mɔgɔ caman mi jaabi o kana i découragé kana dusu kasi ala bɛna nuhu ta fɔ ni ye dusu suma ye ciden ye ka taa dusu suma dɔ fana ka taa mɔgɔ o mɔgɔ ko ni e bɛ ciden ka nɔ de minɛ ka ciden ka weleli cogo ɲɔgɔnna de kɛ diɲɛ kɔnɔ nin ye dusu suma e fana ye a b'a yɛrɛ sɛgɛ sa an bɛ sɛgɛ fili ninnu na wa mɔgɔ bɛ ninnu lamɛn yɛrɛ wa nin b'a to ko an b'an ka fakɔrɔ siraw bila wa a b'a yɛrɛ sɛgɛ dɔrɔn an mako si t'a la anw tɛ ninnu lamɛn yɛrɛ nin ye dusu suma e fana ma ni mɔgɔw ye nin fɔ e ye banna e ta ma o ka ni tɔɔrɔ ciden minnu ni ala y'a dabɔ a kama k'u ci ka wahaw ci ma mɔgɔ banna olu ta ma o banna olu ma ni mɔgɔ fitininw tɛ o janko ye yughbiruhu an nuhi alayhi salam ala b'a ka jɔ a ka cida a b'a kibariya ka bɔ nuhu ma ala ka tanu ala ka kisi bɛ nuhu kan annahum makasa fi qawmihi hadhihi al-muddata wagati min bɛna fɔ aya in kɔnɔ ala ko nuhu ye o wagati kɛ a ka mɔgɔw cɛ la yad'uhum ila allahi ta'ala layla wan nahara wa sirra wa jihara n'a b'a kɛ k'a ka mɔgɔw wele ka taa ala ma su ni tile gundo ni bange o ma haja ka fara o kan ma jadahum zalika illa firara an lilhaq nuhu ka weleli mu jidi foyi la fo ka boli ka bɔ tiɲɛ ma wa irada anhu an ku ba tiɲɛ ma wa takjiba lahu anika nuhu galuntiya hagaluntiya o ma amana mahu minhum illa qalil mogo sima limaniya ka fara nuhu ka ka mogo la ni jamakulu fitinite ala ko laqad arsalna nuha ila qaumihi wallahi ne ala ye nuha ci kata ka mogo ma falabisa fihim alf sanati illa 50 ama nuha ye samba kele 50 falabisa fihim alf sana illa 50 ama nuhu ye samba kele de ka ka mogo cela ni sambi duru tala san keme kononto ani sambi duru nuhu weleni doro ha sana ka ke cidenya ye min balo oten ninna cidenya banen ko fe sana ka fato ye min balo oten ninna ayen ninke weleli doron de la weleli doron san keme kononto ni sambi duru nuhu ye o de ke weleli la ka ka mogo wele ewa weleli sugu min do fana weleli do billini wal hikma nogoya ani hikma su ani tile wa sirra wa jihara gundo ni bange ekele na kele abeta efe gundo la ikene na kele kaka konanja bekiye mogota kalama bangela jama dalaje yoro abaka weleli ke kamo wele kata alama suni tile gundo ni bange san keme konontoni sambi durabe ni chokola me kan paranim beka nuhu ka weleli mujidi fo ila foka bole ka bo chinyama ani kuba chinyama ani kal nuhu galontigaya mugo sima limanana ni jama kulu fitinite ولهذا قال تعالى نند قصلكم مسمين كرتا لندو فلبس فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما أي سامبا كله دكو تشلاي ni sambi duru tala فأخرجهم الطوفان وهم جالمون من كل بنك رموني ومسو جما كل فترين لمناني لهم إيوانوه أو جي تاما جي ويو يومنا جيمي نسامبي جي ويو كابو dugu koro fana be jippoye ka woyo ka bo fo o je fula en tarabbe sanni dugu ce kanuhu kam ngoni o wakati damfembe halaki ji woyo yumina fu halaki umallimna ni jama kulu fikrete ay bada hajil muddati tawilati ni wakati jayn kofe ma naja fihim al balagh wal inzar nuhu kallasili anaka bagbagali ama fuinya umma أفأنت يا محمد فأنت يا محمد فأنا محمد لا تاسف كان دوسو كسي لا تاسف
على من كفر بك من قومك كان دسو كسي مغمون كافيرا إفنا كم مغولا ولا تهجن عليهم كان فجنوك فإن الله يهدي من يشاء ويضل من يشاء ala de be mogo kanda min kanda ya jiya ala de be mogo fili min fili ba jiya o bi yadihi al amru ko bebe ala de bolo wa ilayhi turjal umuru ko bebe sagi kata ala de ma etay walili doronde anilla seli ni min kandara akandara alhamdulillah ni min makanda kana dusu kasano fo ne ikachi de nyalla se o ya banne ko aya wore kono la ko innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minuna aya wore kono ala ko cilema aku itigi ala ka kuma sabira mununka ka ke cinye mu mununka ni ala ya sabila hulu mafuduma kum mu min bena kanyana ma yake ninjiya kono kafira de ka besa kafira de ka telimaniya ni ayu ulu telimaniya walau ja'atuhum kullu ayati ni aya nana ulu mawlu telimaniya ini tamanse nana ulu telimana ala ye munun da jahannaba de nya kama hete se ka ulu kanda ini qur'ana aya nana ulu mawte kanda wa'lamu anna allaha ala ya yara cirena koy kado ala sayujhiruka wa yansuruka ala bi ka ko bange ala bi deme o yu'ayyiduka ala bi sembentiya o yujillu aduwaka ala bi ka jugu ala bu umaloya ala bu dogoya o yakbituhum abu lamaloya albu o yakbituhum abu majigi ويجعلهم أسفل سافلين أبوك مغبج كرم ويكبتهم من كي دويا كي بريني دو كو مجري أبو دويا أبو مجري أبو كي مجري بغبج كرم donc lambalmon dawa kila kata dawa ke kata tauhidima e ka sabati mogo kele fulami ni ayika dawa mina ka barake nayi o bi wasa Suleiman warahili bo ko kitabu tauhidi sarahula akod e wa tauhidi wele kila baga ni be tauhidi fo ni mogo kele de beni lamme mogo fula de beni lamme tauhidi de fo de men ni tarak e wa fiqhu fo masala fiqhu malikiya fiqhu hanbaliya ako alema fo fiqhu fana ko jugu yede men ni tara fiqhu derisudi ni mogo bi duru de bena mogo ba bi duru bena e mogo bi duru bena lamme men ni tauhidi fo mu tauhidi derisu ke domme mogo kelembere lamme ako tauhidi derisu de ke ona fakabo ima kateme ni e fiqhu derisu ke ni mogo bi duru min bena lamme tawhidi dersu mo kele min beni lamme akode ke tawhidi dersu de dide hari ni tara fiqhu din mo bi duru da ko mo ba bi duru de hakile pano yorola hari no de beni lamme mo kele min bena tawhidi de lamme tawhidi dersu inde di o na fare kabo ko ni tara fiqhu la ko mo bi duru be mo ba bi duru bena ilame hada maden ka wele ki kata tawhidi de ولا يضرك قلة سالكين هذا ما دين كتشيا عن التوحيد ودتا مغو منو بالتوحيد انت ينو في كدوا كونو ولوكا دوغيا وكاني تورو ده ولوكا دوغيا كاني تورو نبي مو كيرو تشوغو ده لا إمام منهار كلام جامعة منو بالجماعة كون الله مرحم ربي ويه توحيد يرد درسون اوا كودي مغو مو يا بلا ko tawhidi ka gele tawhidi ban fara ni fara tira ka tawhidi madda do ka kala nyoro ni feuna ite mo soro ore te ite mo soro ni tawhidi dawa ke ite mo soro ore bu bolo ambe min fo tawhidi weleli kala tawhidi dawa kala ci deunde e kanno bina bagay ala fule kanno huta fo awiya san keme konontoni sambi duru sunu tilabe weleli la gondoni banga wele be wele me mo sima limana naye ni mo fitinu te me ala ko nuhuma comme imam mo soro
tawhidi welele la ewa wele kata fen wore ma min te tawhidi o fora tawhidi ko imbila ika wele kata ewa furu nyogo ma be nyogo mina chogomi dew mara chogo lamo chogo tawhidi welele nyele mawla o de fora ya a tora tawhidi welele de ka jama kulu fitini munun limana na wulu limana nay jama to munun banna ala ye jiwoyo na te ka be halaki ya be halaki donc ni nya iranna ko weleli kala e kana décourager ko parce que mam ko chama so tawhidi weleli kala dina haqiqa weleli kala kana décourager ko parce que ma jama so ay jama fitinu munun bi no fe wasadu wulula uluna fakabo kateme jama wuyi waya fufalati ka munun te tawhidi ka kele afulana ube jama min fo ala makote jama fula de jama'o jama ni tawhidi tala jama fufalati anyotami nuhu ka mugo ala yere ma fo ko mugo malli manana ni mugo fitinu tewa me ala dugu kolo mugo be ani danfun to be ala mako donna ka halakilelo ba jama mi halakila jiwoyoyin kono ani mogo munul limarani nuha juman kacha jama mi halakila de kacha la makoti jama fula koy mu'minu jama kulu fitini ala makobe wulodela me jiya jama fu falatina kafir jama na musriki jama na bid'a jama ay mogo kana ewa dina delilata chayala na ya soro chayali de do eska jiwoyo ye mogo munu halaki wulu be halake ka jama kulu fitinin to na ya suru dina bata chaya de donc dina delila te chaya ko yede sinya de do be yoromi de la de do qur'ana ni sunna be yoromi jama inte ko o ko fi ala ko fanjaynahu wa ashaba safinati ala ko alaye nuhu kishi ani bato dunke munun do na bato kono ay alladhina amanu bin nuhi alayhi salam مؤمن لمن نوها ألك كشبك عليه كشي وغير تقدم ذكر ذلك مفصلا في سورة هود منكسر كوكو من نوه كان مغو قيسا مؤمن هلكرا أنو تورا جيلا كن قيسا فورا كافران فانشيا كاتم سورة هود كنو وتقدم توسيره بما أغنى عن إعادته كو عليه توسير فوق كاتم min ban kariya kasaga kaya o jama'u tora jira bato dunkyau ngodi ya tumbali mau imamuna malik rahimahullah ako as-sunnatu safinatun nu man rakibaha naja wa man taqallafa anha khariqa imamuna malik ko ciden ka sunna min fulani ne konnu ka kuluru kuru akoy donna sunna kono ikisra akon nuhu ka kurun fule tuma mi jiwo yoy nana dugo kolo be ji poyi sankaba be jijigi mugo munun yele na kuluyin ka wulu kisra akon mugo ma yele kuluyin ka utora jila awa imamu na malik o ciden ka sunna bo chogo de la de i donna sunna la ikisra ni ma do sunna la ibe halaki imamu darul hijra ciden ye hijra ke kata dugumin na huwa limami da imamu na malik rahimahullah donc ni sunna ciden ka sunna be komi nuhu ka kurmin fulani nyede munun don nala ala ye nuhu kisi ani munun faralen tumba ka kuluina mu'minun sino jiya to ala ya be to jikono abe halakira wa qawlu ta'ala alaka kuma masamin kortalendo wajalinaha ayatan lil alamin aw alako ay wajalina tilka safinatan baghiyatan imma aynuha كما قال قتادة وجعلناها آية للعالمين عبد الرحمن السادبي توسير فلافوانا مانا نوح كقيسا ني علي نوح كقيسا كتامنشي دام فيوني كافو توحيد تيغون على ما كوبي اولو دي لا دوغو كولوكا مشركي على ما كوتي مشركو لا دوغو كولوكا ودا تون كو شيخ الاسلام بن تيميه كو ني جيا جاتمينا ني جيا جاتمينا ako hera ni nyuma be jiya kono tawhidi tigude sababu do
ni jiya jate mina hera hera be jiya kono nyuma be jiya kono tauhidi ni tauhidi tigu de sababu adote ninya wajalinaha ayatan lil alamin nanya sage kata qisa de ma abdurrahman sadiko abesaka sage kata qisa ima abesaka sage kata fiongore mbino fo ako abesaka ke wajalinaha ayatan lil alamin nuhu ka qisa min fulani ne ala ya ke taman shedan funi ko alam mako be mu'minu ni tawhidi tugude alam mako te musrikila wajalinaha ayatan lil alamin abesaka ke fana nuhu ka kuru min fulani ne bato ka konya min fulani ne ne yin bato in ka koke taman shedan funi bato ne ala yin bato in ka koke taman shedan funi parce que bato min yen ne dugu kono be jipoi sankaba be jijigi me nim bato in be bola kono komi kulu nim bato in ko kerata manse bo bun kasiri ko jalinaha tilka safinata alay demire sagi kata jalina hawu demire sagira kata mi bun kasiri boro wajalina tilka safinata mana obbato ne ala yo bato ke baghiyatan awa nyo bato ke ka to jiya kono ta manse mo gowe imma ayinu haka maqala qatadatu ko bun kasiri fanaka kuma min fulen ni na sagira kata bato indema imma bato yinyere jati ne ala ya to jiya kono ka ke ta manse mo gowe fu ciiden kam manto kum folo ye bato yinye a ube bato yinyogona nuhu ka bato yinyogona nya ke ta manse mo gowe bato munum be bolijika na sagira kata bato ma nin ko fula durakere imma bato yinyere jati komi qatada tu ya ko chogomi annaha baghiyati ila awwal alislam ala jabal judi qatada tu ko nuhu ka krui bato ko atora juri kuluka fo silamiyati wa silamu kun folo ye bato ye fo silamiya kun folo ye bato soro jiya kono ko imma anake bato injati ala ya to ta mashin imuhuye aw nawha jalahu linnasi tadhkirata lin'amihi ala alqalqi a ube bato inoniya bato inyogonaw ala yo ke ta mashin muhuye nube ewa alaka ewa nema nuba atashinaye kaifa najahu jamana tufan nube tansilike ni bato ewa tugudi uka ewa unamire ala kan nema la akadam fe unka ala yu kisi chogo me ka bo tufani ka jiwoyo ina ni nimbato ina kama qala ta'ala qumni ala kwa yawre kono wa ayatul lahum ewa ala ko ne ala yetta ma shekuye anna hamalina juriyatahum fil fulkil mashhun ewa nuhu ka juriya ne ala yu tabato kono bato min falendo wa khalaqna lahum min mislihi ma yarkabun nye bato nyogona da ulu fana ye hada madaw nye dugu koloka bajula nube yelaka donc ni aya ye munyira sisa wajalinaha mana bato nyogona toranye ala ye bato nyogona ukanye jiya kono nambe do kono bajila ka donito la ku kamata manse nambe yeluka komi nu ka kulu nyogona ila qawli wa mata ilahi wa qala ta'ala lako inna lamma taqal ma akotuma minni ala ye jite mi hakeka hamalina kum fil jariyati nyaw tabbato kono li najala halakum tajkiratan purun ka obbato indoni kauma hakili jigi fenye wataya hakujun wa iyatun anitilo ka tanga kilo munumbe tangalike una qisa intanga wa qala ha huna donc ala ko ya fanjaynahu wa ashaba safinati ala ko ale nuha kisi ani bato dunken wajalinaha ayatan lil alamin aye bato inke ta manse mugoye bato nyere ube bato in kalite anoni yow wa haja min babi tadrizi min shakhsi ila min al-shakhsi ila jinsi bo nanya ke bato nyogonaye oyede ka wuli hada madenna hada maden kere ma kata hada maden kan noniya tobema كقوله تعالى ولقد جينا السماء الدنيا بمثابها وجعلناها رجوما للشياطين على كوكو عليه جيا سانكبا مسيري
ni lampanw ye ewa aye lewa o lampanw aye u ke fana ka shetane farakiru ay wajalina nawha urjuma ne ye o lampanw ɲɔgɔnna noniyaw dɔ kɛ n'u bɛ shetane farakiru n'u ye mana ala ko ko ale diɲɛ sankaba in ko a y'a masiri ni dɔwlɔw ye bon ka dɔwlɔw kɛ n'u bɛ shetane farakiru n'u ye est ce que sankaba dɔwlɔ bɛɛ de bɛ shetane farakiru wa ayi dɔwlɔw noniyaw dɔ de bɛ shetane farakiru mais sankaba ka dɔwlɔw bɛɛ tɛ bon ni ala ko bato in fana ko ale y'a kɛ taamasiyɛn bato in yɛrɛ tɛ dɛ a ɲɔgɔnnaw bato ɲɔgɔnna diɲɛ kɔnɔ a y'o kɛ taamasiyɛn an ye a b'a kɛ k'o de sɛbɛntiya ni aya ninnu kɔnɔ fa inna allati yurma biha laysati hiya allati jinatu lis-samai dɔwlɔ minnu bɛ kɛ ka shetane farakiru bon olu tɛ dɔwlɔw ye dɔwlɔ minnu ni sankaba masiri n'u ye ni sankaba masira n'u ye sankaba masira ni dɔwlɔ minnu ye ani dɔwlɔ minnu bɛ shetane farakiru kelenw tɛ wa qala ta'ala ko aya wɛrɛ kɔnɔ walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin ala ko ko ale hadamadenw da ka bɔ bɔgɔ de la bɔgɔ min bɛ bosi ka bɔ ɲɔgɔn na summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin o kɔfɛ ɲɔ o hadamaden kɛ awa mani ji ye k'a bila sabatiyɔrɔ min ni a ma fantilen dɔ ni ala ko walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin hadamaden bɛɛ de bɔra bɔgɔ la adama de bɔra bɔgɔ la summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin o kɔfɛ n ye hadamaden kɛ lawaji ye n'a bɛ sabatiyɔrɔ min ma fantilen dɔ yala adama kɛ de kɛra lawaji ye denmisɛn kɔnɔ ayi adamadenw wali haja najairun kathiratu awa bunkasir ko ne nya ɲɔgɔnna caman bɛ qala ibn jarir ko law khila inna damira fi qawlihi akon ni yawa har ni tun ko demira ala ka kuma la wajalina aidun ila al-uqubati lakana awjaha awa ko har ni tun ya fo fana ko wajalina demire be sage kata janga katali dema ako fana tilelen do wajalina nya janga katali ke ode aton ko abdurrahman sadi yode ko nu ka qisa min fulen ni nya kam go janga katalila ne ala ya ke ewa tamanseye mogo wiye ko ube ko nu ka kuru min fulen ni kulu nyogona ne ya ke tamanseye mogo wiye abdurrahman sadi ya kore ke katanima ewa bunjeriri ko ni ya ke o yereye ka demire sage kata la jabari ni qisa imma ako fana nyeshilendo ko fana tilelendo wallahu aalam سبحانك اللهم ربنا بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت واستغفرك وأتوب إليك. سورة العنكبوت آية تنفلة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء إنهم لكاذبون وليحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم وليسألن يوم القيامة عما كانوا يفترون. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما.
biye tenesuye hijriya bakele ani kemenani ani binani ani woro shahru rabiul awwal min hijriya sankalo sabana bisunyo umuganai miladi nasara ka jate ba fulani muga ani nani sankalo konontonna bisunyo mugani sabana mbe dawda bugun masjid rajago ambo kono أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم إلى آخر الآيتين يقول تعالى مخبرا عن كفار قريش alaba fonye masamin kuro talendo na ban kibariya kabo quraishi ka kafiruma annahum qalu liman amana minhum wattaba al-huda maka kafiru mu'minun liman yara ula kafara cidenka kafirun nunun ko mu'minuma ayetu wanko ayaka uko mu'minuma munun liman yara wattaba al-huda nu ye kanda shirabato kafiru kuma irji'u an dinikum ila dinina wattabi'u sabilana uko mu'minin nunu ma ye sage kabo akadina la akado an kadina ina akatu wanka shirako ambe shiraminka akatu koko na kera junubu kode konna yo ke abe junubu de soro lagara abe junubu de soro lagara mbaka junubu ta anyo garanti tawye na kera junubu koye ambaka junubu ta qiyama balmen no nyoge min kule ni nyejiya amena la de pimaka kafiru abe ne ka kalandem be nyabe garanti ta ne ka kalandem be mbabe polomina ka bedo arjanna kono ne ka kalandem be mbabe polomina ka di cidema mogo ne ka kalande tasumati jani amena sennaw